Ifa, ye bukanyo soro isawa. Ifa, ye nyama mina soro. Sama bila baeta. Echemme asiare le. Mo sama se ala no ye. E ko ma do ante cheta sa. Ante cheta manga la me dro. Yo tawo ko bushi plan ne. Jori. O ya la jo mo ngam me. Na manya ne mane tachena ba ma ko sigila. Tache? Ne fine again. Buying ben. Ali balima munu kan akemfe u buying ben. Ko sabla ko me va. Taro mina abla nyami ma. Goranko ko cheka abla ngo ama. Na. Kuma abla masi. Kana ta kofe na nyefe. Aduna njelilari. Ya dolo mai. Ne chokro bare be suke ka boke. Ka sugune ke nyire kan. Flow. Na sira ka solution sro. Ne ka abla abijanye de. Sino ne ta chena bamago. Mate ne fe ne betani. Suni klen me yala be dongli da me senge me da. Me nyegene ke ka boke nyire kan. Fo. Ha bamago. Ne ta chena de. You know flow. Voilà, bo ibaro nde la ne be to ka figa iga fe nda bla be to ka fe nya figa afla. Ale fana kuma miya. Flow ne nte mul bala ne mul mana ko. Ngache ni mabla. Ibe ni free. To wari ate na fa fo nyaye. Ne me dolo mi me zia mi me flat seta. Yeah, do wa eta chara de. Ni ma tui. Ibe ni free. Ki ka du free. Ki muso free. Dolo mai. Non, il a besoin d'un soutien. No, amogo. Soutien. Soutien toi. Ai. Muso ka soutien toi. Soutien te fori. Foi ta kono. Ni male tu. You bita français. Ni male tu. Depuis murubu kile français ou na fi français fou ni dabla bay. Soutien toi. Frère, akanto ma quoi. C'est-à-dire avec fait ka foré ami demain quoi. Voilà, non ami demain. Ne ta chena bamago. Hein? Adelila yindeme. Fo. Bamako. Ai. Ayendeme bamako. Eche bamago. Ne ta chena. Qu'est-ce qu'on va faire? Maintenant, avec les boulot temps. Alna yoro jiran est-ce que ni monsieur 600. Yoro yirana ne fa ala kira kam. Bon, c'est-à-dire on me fait faire nos refier. Il comme on a tellement na ante cheta quoi. Donc amini blakata karamoko do fi. Aka chala fe o se ki deme. Ya me ni itara ni carré fait. Tout droit. Sira jankelen quoi. Ni sira carré kuna kuramputo oro la. Ni yingal ke ko karamoko ka du. Wa yirila quoi. Ka yelen sanfɛ. Awo ni yelena sanfɛ. Ka yelen tan. Ayi ka i clé sa ki clé. Chef Lou. Ka clé tan. Chef Lou ne mu Ah mon ami. Aïssa, c'est ça. Ta ni fait, ni tara ni fait. Ta. Awo ka ta ni fait quoi. Sanfɛ. Inya sinema. Nyesi. Ni ma to na ne be dunna benala chi. Ma me ka deme afama ka itare don quoi. Ere ko fem mo be tege ko. Ndesali no ka bla. Aduna njilila. Faut pas te. OK, ibe lame. Milane. Arama de me takamadi. Ibe kama, ibe carré de kono. Voilà. Awo. Ibe nyesi en ma quoi. Parce que e te ka famu de i ko donner lo. Ibe takama ka tani carré fait. Takama. Ikini fait. Carré folo, flana. Kini mi bolo. Ni so ne fa. Che, o ta ko be kini ko te sa sisa. Non, ça ne veut pas dire fama benala che. Ne so ngadi. Non, a pon baram bagi foni a baka do mulbe ale ni nga sege mineta. Sisa. Koro. Awo koro. Ala. Awo. Ni sirai. Sira. Awo inya be nina. Awo. Ikle karamgo kadu. Kile. Awo. Dakle. Ni tara dro. Ay moto clé ni tara ba fo. Ya kli sigi sa. Ko ni tara ba fo karamgo kadu. Wa yiri la ta dro ta. Ta. Awo ta. Ko karamgo kadu. Oh. Merci. Yo man. Awo. Sanfɛ. Awo. Sanfɛ. Awo kleno. Sanfɛ. Ouais. Ne fa. Awo. Ne nyama mi. Kame. Awo. Sanfɛ. Awo. Ni ajugaran na re. Awo jagwa yo. Mon ami, tu sais côté il va on avoir aramade dans dosi kele ma quoi mais malin c'est-à-dire farafin il va il a légué. Et tu walde. Tu sais dans la vie
Bon an fana bɛ ko dépasser o ale ko k'ale bɛ jouer ni dulɔ bɛɛ. Dans la vie adamaden mana kɛ cogo cogo mon ami tu es au milieu. O kɔni ye tiɲɛ ye o. I ka fisa ni dɔ ye dɔ ka fisa n'i ye. Il faut voir son état. Hein? An bɛ tigi tɔrɔgɔ mun kɛ moto taxi ni sanfɛ k'a essayer ka 20 ni 40 sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan mais lɛgɛmɛ n tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ si bolo kuma t'a yɛrɛ ta foyi. Cɛ la vie i b'a dɔn tuma dɔ la on déteste notre vie. On est contre ce que Dieu nous a donné. Il va se faire comme ça. Non. Allah devait faire un gandoro. Ni kramoya kono jere parce que allez faire une manquer. Ah, qu'on te manque. Espérons que à herbe sera kramo wezin bulu. Ouais. Sinon on a vu le tienne faire l'état. Non, il dépassera. Là tu sais la toro kileni. Ko fait nyefe. Ata tout lege. Bon, Ibaron, c'est-à-dire ni fin do ye Ibaron. C'est-à-dire ala ko ye tiens, mais a do ye nyini parce que do fana be aramaden c'est-à-dire ou aramaden ɲɔgɔn de ɲɛɲini k'u su mana ko ninnu dɔw kan. Ko ne y'a dɔ ye c'est-à-dire ale ba sinamuso de y'a ɲɛɲini ka bila guloba min ni buba kɛ la. Ale fana ta kun ka jugu ni nin ye o mais ala y'a kɛ an ale fana c'est-à-dire an ye karamɔgɔ dɔ ko mais ale fana ta nɔgɔyara ten de. Ya an kɔni an bɛ dugawu de kɛ Flo. An bɛ dugawu de kɛ ye. Ça on chacun a sa vie, c'est pas facile. I b'a dɔn dosi yɛrɛ de man ɲi. Drogu. Ay cɛ. I b'a dɔn et puis i b'a dɔn a daminɛ n'u b'a kɛ cɛ yɛrɛ. U b'a kɛ cɛya de n b'u ka slogan de don. Ah ok, e b'o dɔn ne o. Cɛ Flo kana na kuma tiɲɛ. I bɛ to nin na ni san pɛrɛn cɛ bɛ taa k'i to. Ne manamana ko ye. Ne manamana ko de. I b'a dɔn arabu ala ayi ne ta to yen ma ye ne ta to yen. Voilà. Ko b'a ko la an bɛ fɛn na i bɛ mɔgɔw fɛ. Moto VIP jɔ de bɛ taa muso jɔ de bɛ taa mɛ muso dɔrɔn de ta daga bana muso moto VIP a bɛ taa ni yɔrɔ ye. Cɛ fa ye wulu sɔrɔ i yɛrɛ kɛ. Fred a y'a to dɛ. Gɛrɛ n'a kɛ ni ɲininkali. Ça va? Tɛ karamɔgɔ dɔ yɔrɔ dɔ yan yɔrɔ na. N'i bɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn ka yɔrɔ dɔn o bɛ fɔ iri sira fɔ iri sira. Walayi fanuni bɛ i kan. N'i ma dɔrɔgu bila a b'i ta tiɲɛ. K'i daga kolon ci i filɛ kolon ci i ma mugu sa diɲɛ bɛ yɛlɛ i la fadenw bɛ taa k'i to. Ne ye min fɔ ɲɛna ko ne bɛ karamɔgɔ kɛ min ka dɔn ko ko fɔ iri sira mun y'e m'o mɛn yan. Panuni de ta sa n'i m'a to yen fadenw bɛ kulonkɛ i la. Fɛn panu ne taara sugu la ka taa so mɔgɔw u b'a la ka nɔnɔ san ka panu caman ba san ka na n'a ye u b'a la ka bila so o ne ɲɛ b'o dɔ la ne kunkolo sanfɛ yan. Gitarni yɛrɛ de bɛ kan tɛ gitarni gitarni tɛ a gitarni gitarni n'i ma gitarni to yen a b'i i faga ne ta tiɲɛna. Est-ce que n tɛ fatɔ ye. Gitarni de bɛ kan a kɔni mana kɛ cogo o cogo ne bɛ karamɔgɔ in ka yɔrɔ ye hali ni ne bɛ sari kan alaki mɔgɔ tɛ n bolo wa maa t'a ɲini k'a yɔrɔ dɔn. Cɛ dɔlɔ ma ɲi fɛn ɲuman tɛ. Cɛ nin bɛ yan koyi. A kɛra fama ye. A kɛra fama ye wa sisan sisan an ma bɔ ɲɔgɔn kan o bɛ se ka kɛ fama ye cogo di. O ta. A kɛra fama ye. A bɛ n'a fɔ a y'i ka explication faamu. A y'a faamu ni ne kun m'a kɛ tan e bolo a kun b'a faamu. Donc e ye karamɔgɔ ka du ye. Ne m'a ye. E m'a ye wa. Ayi. Yan de don. Ka don nin kɔnɔ. Awɔ i bɛ don nin kɔnɔ. E tɛ se ka tile ne kuwa i jɔ k'i tile. Tora kelen tora. I ka fɛn ta fɔlɔ i t'a fɔ i ka fɛn in ta. Ayi nin fɛn in man ɲi o. Ayi a to a ka taa. Flo a bara ko de e tɛ fɛ ka. Cɛ bɔ ne la bɔ ne la. Ayi b'a sɔrɔ nin tɔ. I ka bɔ ne la. Yan de don. Ka don yan. Awɔ. Ala ka sugu ja. Ami. Ka garisɛgɛ fo. Ami.
Ka su tam tam ka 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 tam tam. I b'a fɔ ko karamɔgɔ. Karamɔgɔ. Wɛnsɛn. Wɛnsɛn. Awɔ ta. Ma to tɛ se ka jɔ i sen kan. Dosi ta fɔra nin fana ma fɔ dɛ. Mais c'est un cas à part. Cɛ mon ami. Flo mun de bɛ yen? Ayi sa min ni ɲininkali sa. Ayi mais mun de bɛ yen? Est-ce que delila ka ɲɔgɔn kɛ? Cɛ don o don n'i ye nin kɛ ka na Alima kan ne b'a dɔn o ye furu salen. I bama dɛ. Mali delila ko n'a ɲagamini bolo i bɛ taa don ne kan i b'a dɔn y a pas de hasard ni exemple de ye tantôt. Exemple e b'o fɔ ne de yan. Attention. E b'o fɔ ne de yan. An ka taa an ka marché ɲini. Cɛ Flo i b'a dɔn an ka baara bɛ tiɲɛ bi dɛ. Ni kuma banna sa a banna. An ka baara bɛ tiɲɛ bi. N'i y'a fiyɛ ni bɛ ka ko fɔ kana ni n ka vie privée ani ayi kana n'u ɲagami ɲɔgɔn na. Ayisa ni fɛn mun ka di ne ye o ni e bɛnna n'o ye o e t'o kuma fɔ e t'a fɔ ko Flo nin fana ka di yɛrɛ. I da bɔ n na n'a ka di ne ye ne tun b'a fɔ k'a ka di n ye o ou bien ne tun b'a fɔ k'a ka dɔ di yan n ka dɔ min o ou bien mun bɛ yen. Oh mon ami a changé mon ami a changé tellement ni VIP tagabana muso de bɛ taa la a tɛ cɛ ta tellement ni VIP jɔn bɛ taa ne ba i bɛ taga. Enculé! T'es mort de terre! Enculé! Nous sommes cramés, nous sommes ramadi kalaniga. Tari et Johnny! John de Tari! Finigalala! Finigalala! Ne dit la solution est où est? Tu es tant de bien. Tu es mesure vétaria. Et a filmé mi. Tu es déjà une tu ne sais pas finir calonner. Hein? Allez, pourquoi mesure bas? Non, il a filmé mi. Ne dit la solution il y a un bétail qui est bénon. Comme me moi finir calacagna ou nere. Filmé mi. Non, mon gars ne fait l'état. Oh, elle est qu'il y a pour e. Kate mo bado. Era ne fen fe ta todi. Ite nyin nga na kuna. Ebe ne glon ta todi. E fia ne ne a. Ya foma. Ne bulu ngi fini kala na de do. Ko mi nyani ne ka teri mi nyawdi. Ne de be fini kala ya. We ni ga fini kala la ngore. Ne na go ngore. Ne ngote nyana bo kana na ne lobe go. Ne mi lobe de. Ire de be ki ire lobe. Mun be bolo ne te flen. Parce que e soulard déjà. Muna ya ti yere don. Ha? Ebe ne ga soulard go kuma fo. Iti yere don. Ni mam ni ala ma ne bi so ya no. Ha? E kala wo. Ha? Eti yere don. Eti yere don. Na te mo. Kala wo na so ni kala bi no. Ni ga tolo mi e de la kuma. E kala wo. Ha? Ni ga tolo mi e de la kuma. E kala wo na so ni kala bi no. Ni pache ni ga sisi bi ani mi fra. Abarigale sitia. Ate ma buya. Na fe ne ba la ga mi. Aja de do. Ayi. Ko dese de do. Ya fama. Aya ki ala kuma ga ma otu da me la sa. E kala wo. Ne nana an ko ga mesirita. Ah, ayi mo fo. Ere mane mesirita. Ne nana kra mo nyin ni la. Est-ce que nani kama? Ngoy te siga barala. Kran la gusisa. Ne kram so sabare info. Ne mi buo. Aga chanta anifla. Ya fama la kama ya fama. Ni ma koto ko gitu. Ya fama la. Memblo si. Deli. Ebu kasila muna mkaradi. Kramo. Ala tenasa. Ni sisi kumai mbole sa. Ni mtono turune mana eyo. Kramo. Ni me kulenge wale me kawana ko matipani. Kramo. Oh. Kramo. Borami. Kramo. Ah. Dari garo iranira. Mi? Kare kuna afe. Allah. Kramo. Joy senga fola ke. Fulami kunare. Ne ko borami munkaradi mune isra. Kramo. Ah? Ne be tolomi. Me suemi. Allah akbar. Me frakseta. La ilaha illallah. Me kol sama. Wow. Me pipumi. Allah akbar. Al ne be jinogonni. Hey! Al ne be sara sama. Kawale, chao yekele wala laide. Ebo be mo bebe tami. Abebe tane kele kungolo ina ani kono barala. Akma jelna skaj membela jole blende ya. Ai ne jolle be wole ko tam jol. Ebe go be mi be ka je singa.
karamɔgɔ Ah? o to yen ne mana k'i ka lagosi Ah. ne y'a daminɛ n nimisara n nana i ka fura de di yan Wo. Jɔn y'a f'e ye ko ne bɛ nin fura nasuguya ninnu bɔ sa. Ala. cɛ Ne ko e bɔra min jɔn de ye ne ka yɔrɔ yir'e la de. avion moto bolila nin fu bɛ moto boli sani dugujɛ tan Yo filɛ nin varan. A ka haramu ninnu bɛ ne juguya la bi la ko tɛ koyi. C'est-à-dire ninnu bɛ fɛ dɔ ka na dɔrɔn ka na ne faga fɔ n ka du kɔnɔ olu ka ne ka du tigiya ta bilahi. C'est-à-dire depuis Ala k'e da e delila ka ne sulari dɔ ka fura bɔli la wa han? Sisan e ko ko fura de han? fura E bɛ fɛ k'a bila de yɔrɔ? n bɛ fɛ k'a bila de Ni fura dili ma k'i k'a kɛ i b'a ta wa? ne b'a kɛ kɛ Baasi tɛ. ne bɔra fo jamana de la ka na yan nɔ fo mali la ka na e sɔrɔ yan yɛrɛ jamana jumɛn Baasi tɛ sa. Ah. E m'a fɔ ni fura dili ma i b'a ta wa? awɔ Na. ka taa i nɔfɛ de yan Han? ka tamaga Kamale i malakɛ dasa ne ma tama i bɛ ŋunuma wa? O tuma ŋunuma ka na. ne an k'an pan Ayi ka n'i pan i tulo sanfɛ. Naba in ne ma fɔ i ka na de wa? I jɔ yan. I jɔ. k'an jɔ san dugujɛ o k'an dari Ayi i kuru. k'an kuru k'an jɔ Den ka tɛna to ye mɔgɔ da la tan. cɛ i fa i ye ɲamaminɛ sɔrɔ i ye saba ye Komi sigili kun kɔ b'i kɔnɔ i sigi yan sa i sigi. sigi N'i k'i sigi. I sigi. k'an jɔ Kamale n'i k'i sigi. ni ka wɛ yan kan Yɔrɔ min ka di i sigi. n bɛ n sigi yan n bɛ n sigi yan yɔrɔnin na karamɔgɔ ka n d'i ma Subhanallah ilaha illallah. E jɔn di? ne y'a Mais i fana yera tɛ la sa. E fana ba b'a fɔ ko den b'a bolo e mɛ nin ka jugu dɛ. ne ba tɛ yan nɔ ko ne ba bɛ so de an fɛ yen Baasi tɛ i poussé ka na an ka fura d'i ma. basi tɛ ne kun yan dɛ Danga diɲɛ dabila i k'i poussé ka na sa. E tɛ kuma mɛn wa? ka gɛrɛ i la Ne ye jumɛn? k'a dɔ d'i ma Jumɛn de don? a fɔ ne ma foli t'ale san si ma ye Nin bɛ tɛmɛ dugu fɛ cogo di? bon yan'a ka s'an dugu ma an b'a développer k'a communication kɛ ka sɔrɔ k'a da mini Wow, non. C'est-à-dire e su de bɛ ka yala. C'est-à-dire e b'a dɔn hadamaden dɔw bɛ yen olu salen bɛ tagama fo ka taa kɛ waati min na n'u binna o ni bɛ bin e ta o ye. Non e ye su ye. kaburu dɔ bɛ yan fɛ de don Han? kaburu dɔ bɛ yan fɛ de don Ne b'a dɔn e tɛ maa kɛnɛma cɛla bilayi ni ye alimɛti bila nin na dɔrɔn a bɛ minɛ. Baasi tɛ sa baasi tɛ a nɔgɔyara. Sisan e nɔgɔyara Kamale e tɔgɔ dɛ? ne ya ne tɔgɔ de ko bi sabalen n'i tɛ so la i b'a fɔ 20 ala ni ne bɛ fa bɛɛ ne kɛ maa kuntan ye e karamɔgɔ ye min fɛn ma ɲi E bɛ fa de. ne bɛ fa n bɛ zuyɛn ta n bɛ kɔlɔ ta hali ne bɛ ɲamaminɛ kun E kɔni tɛ fa e bɛ bɔn yɛrɛ de e tɛ fa koyi fali bilen e bɛ bɔn de ni kɔni ni e tɛmɛna fali kan nka baasi tɛ e m'a fɔ e bɛ fɛ k'a bila de wa? awɔ Fɛn ɲɛnɛma tɛ e ɲɔgɔnnaw ka ca u ma nin hakilina sɔrɔ e de ye nin hakilina sɔrɔ. a ka ɲi tɛ sa ni fura t'a la n k'a bila o fɔ n ɲɛna Fura b'a la. Diɲɛ fɛn foyi tɛ fura tɛ fɛn min na i y'a faamu? awɔ Baasi tɛ i sigi n bɛna n'a furaw ye. I y'a mɛn wa? k'an sigi k'i kɔnɔ ka I da yɛrɛ faga ayi i da awɔ i yɛrɛ faga. Batarama bilalen n'a kunkolo ye ko kuyɛri. I da. cɛ i fa i ye ɲamaminɛ sɔrɔ i saba ye ne fa n'i ye wuluwulu sɔrɔ i baga ye cɛ i fa i ye ɲamaminɛ sɔrɔ i saba ye cɛ i fa i ye furi sɔrɔ o kunun kɛ Kan'o kunu ne ka so yan dɛ. Kan'o kunu ne ka so yan dɛ. cɛ i fa cɛ ye ɲamaminɛ sɔrɔ i sabaw kɔnɔ I ko k'i tɔgɔ Bisaba tɛ wa? awɔ Bi naani b'i sɔrɔ a la bi. Sisan furaw filɛ i b'a fɔ ni fura o fura dili ma k'i b'a ta wa? maa t'a kɛ karamɔgɔ ne ma na n bɔra fo mali la ka n'i sɔrɔ fo yan jamana tɔgɔ a yan jamana tɔgɔ Yan ye Sokɔrɔji de ye. ne bɔra mali la ka n'e sɔrɔ
sokoroja yaorona Ni daga jugu de. O kuma sokoro jite mali fɛ wa? ambra fo malla A kaɲi sa, a kaɲi. A kaɲi. Sisan nin filɛ nin, han? Nin min filɛ. I b'i ko nin sɔgɔma. Nin min filɛ nin. I b'i ko nin wula fɛ. Ha? Nin min filɛ. Ha? N'i b'i da su fɛ. I b'i ko nin. I y'a faamu? I mana wuli ɛri o ɛri. I b'i ko nin. I y'a faamu? Nin min filɛ nin. I b'i ɲɛ ko ani i kɔ i b'o ko nin. Ese i b'a faamu wa? Nin min filɛ nin ye mugu ye. Ha? I m'a fɔ ko e bɛ dɔrɔgu sama wa? me kol sama I m'a fɔ e bɛ hali me sɛsu tolen ɲimi yo e ta ka jugu sisan ha nin min filɛ i bɛ nin susu n'i y'a susu i b'a sama n'i ye nin sama kɔni i mana tila nin samani na o y'i ka e ni dɔrɔgu ni gulɔ a ti ɲɔgɔn ye bilen o y'a bannen olu bɛ ha olu bɛ o de tɛ nin ye wa kan susu awɔ ko min kan ko i b'i kɔ de ko nin i kɔ ni mɔgɔ min tɛ bo kɛ o la san o y'i kungo de ye sa ne ko k'i bobarada dɔrɔn de cɛ n'a ye i ye bo kɛ i ma bo kɛ o tɔ bɛ i kungo de ye e yɛrɛ nin tɛ e dan tɛ ne ka fura de d'i ma wa ka cɛ n'a ye ka kulusi tu la ayi ka kulusi bɔlen tu i la kɛ ni kulusi ma bɔ i la i b'o fɛn cogo di ala kama sa i ka ko ka gɛlɛn dɛ e ko ko ka nin kɛ cogo di i b'i ko ne sɔgɔma an ji t'i bolo dun ni ji t'i bolo i b'a to yen kɔrɔ tɛ ne bolo ko yɛrɛ an ko i ka so ne bɛ bolo kɔnɔ san kalo 12 ne bolo e bɛna furamugu di yan n ko mun na de furamugu filɛ sa kamalen furamugu de filɛ nin ye sisan ha awɔ an k'a ko kɛ cogoya min n'i ma pɛrɛn fura ninnu minɛli kama i dun t'o di yan n bɛ taa nin bila so sini n bɛna n ta sinikɛnɛ n bɛna n ta fo ka ban i y'a mɛn wa n bɛ katakata ɲini an b'u ta ka taa n'u ye sisan manifin tɛ se ka se nin kɔrɔ a b'e kɔnɔ ne b'e ka bila la yan c'est-à-dire ne wolola dɔrɔn ka bɛn e ka baara dɔrɔn de kɛli ma tiɲɛ tɛ yɔrɔ ne kɔni wolola dɔrɔn ka bɛn e ka fura dɔrɔn de bɔli ma e ba bɛ yan jan e ba o b'e ni ne cɛ wa ni i fa ye ne ye han ne ba ko kuma ye dala kuma ye kamalen e bɔra min e m'a fɔ k'e nana ne de kama baasi tɛ sisan e m'a fɔ ko e ma pɛrɛn fɔlɔ o sini n bɛ taa nin dɔ ye sini n bɛna a tɔ ta i bɛna danga di nin sira o la sisan ha e ba ye danga de yan foyi e ka jan furamugu ayi e ko jan furamugu kamalen i m'a fɔ k'i tɔgɔ ye 30 ye wa awɔ i bɛ se ka taa ka bɔ ne ka so kɔnɔ o dagaji la sina ka taa sen na ayi i b'i pan de sanfɛ ayi i b'i kama de bɔ karamɔgɔ tɔgɔ duman jamu duman mais ninnu ye mɔgɔ jɔn ne ye sa saji ne yɛrɛ t'a dɔn karamɔgɔya yɛrɛ tuma dɔw la a nɛgɛ bɛ bu i la nin ko na sira ninnu na quoi e bɛ ka kasi de ayi n bɛ ka yɛlɛ de yɛlɛ e n'i fa n'i ba cɛ ne m'a bɛɛ ɲɛfɔ ye wa ne m'a bɛɛ ɲɛfɔ e ye den qualité jumɛn e fa ye sara de yan jɔn fa sara e tɛ ka kasi i ka dangadenya la i y'a faamu wa i fa bɛ sa ne fa ɲɛ i y'a mɛn wa e mago na suga ninnu e ye manjini den de ye bilayi a ka haramu e ye manjini den de k'a fɔ e bɔcogo ɲɛna a bɛ bali de la e ma mara fiyewu mara donna da fɛ dɔrɔn e bɔra kɔgɔ fɛ baasi tɛ mara sara o mara sara n mɛna ok ne ni marasa ka sa awɔ i b'i sigi yan i y'a faamu wa awɔ kana wuli dɛ ne mago bɛ taxi passer la e m'a fɔ ne ka taga bɔ yan nɔ ne ka taxi passer de ma voilà hali ne kilikan sɔrɔ i bolo a diya n ye non ni VIP a ka haramu e ye consultation VIP e de bɛ na ne b'a essayer n ko n bɛ fura d'i ma fo k'i ka bana furakɛ sisan sa ne bɛ taxi passer de ma awɔ c'est-à-dire ne bɛ yan e baraji ɲinini na o tɛ
Yara ne koni bi andara nga taka baraji nyini nga dema chente ba. Ebe ala bato de ya. Ayi. Ne be budaw de batu. Oh. Imna passé ya. Awo isigi menan passé. Abjepe. Wallahi. Jepe. Wallahi. Kana buzere. Awo Ah? mi kono. Awo isigi menan passé idare. Fa. Ni karamogo nganda me were. Awo i were ganye. Ni fa. Awo. Ni karamogo ngan yere faga me. I yere faga. Ni fa. Ani karamogo ma jamenda. Ah, oida. Me yere. Awo i yere ge. Awari kono. Why i yere ge? Ah karamogo. I yere ge. Les belles vieilles. Awo i yere ge ganye. Atakana. Awo i yere ge ganye. Kana buzere ni buzere nyogon danga dente. Iba tele ado. Awo i yere ge ganye ha. Voilà. Awo. Iba tele mau gan kono. Ikepeu. Ali karamogo ngan were me were. Lo, cɛ masi ma kɛ ten dɛ. Mun na m'i ka cɛ bɛ yan dɛ? Iji. O ta ni karamɔgɔ ko kɛra cogo di? A bɛ n'a fɔ a bɛ karamɔgɔ ka dɛmɛ sanfɛ i b'a sɔrɔ u bɛnn'a la kɛ. An t'a ɲininka. Ni dalen bɛ cogo min na k'a fɔ k'u bɛnna la. Bɛɛ de bɛ taa karamɔgɔ ka dɛmɛ kan ta. O ye ka naba ye. A bɛ se ka kɛ k'u bɛnn'a la je t'ai dit. Erogolo. Petit, non. Amia. Ota, amanya bwa. Avion bollo. Amanya ota iga chima nyana bwa. Karamogo mana passé ya. Ah? Karamogo passé da ore magana. Ko passé wa. Wo mu passé. Taxi passé ke. Ebo karamogo ka sira. Ah, ota la ako kara tukuni. Na ko kamna passé dia. Les gars, R de Serawa, déjà tu vois les traitements, je vais aller. Allez. Ok, i b'a dɔn a ka ɲi ten karamɔgɔ ka wari tɛ sɔrɔ dɛ n'i bɛ ale mun kɛ ale kɛ debi sisan karamɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen a t'a d'i ma. Karamɔgɔ Biofɛl ka ne dun wa nin tɛ se. Ah, n'a sɔrɔ i kɔni sigilen bɛ yan ko o bɛna passer de d'i ma hali ka taa. Cɛ di gosi. Ah non, merci. I gosi. Non, merci. Merci. Ta. Cɛ yan gosiw ka bɔ basi la. K'i yɛrɛ ye o de ɲɔgɔn tɛ. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. N bɛ taa n fa. Ouais. Ka. Awɔ, i ka samara filɛ. Samara. Awɔ. E bɛ samara feere de kan. I b'a dɔn. Ne bɛ don na don. ayi an k'o bɔ a la an k'o bɔ a la. N'an ka dusu labɔ de. Kuma bɛ fɔ a bɛ mɔgɔ ka kumaw yɛlɛma yɛlɛma. E bɛna don hôtel la ne nɔfɛ wa. Ok, k'an Ka taa. Awɔ. Sera. donc yanni e m'a fɔ yanni bɔsiw ka fɛngɛ. Ka taa n bila yen. An bɛ taa bi kɔnɔ de. E m'o cɛ ye min b'i bolo. ayi sisan bara a bɛ kulonkɛ la an fɛ sisan e tɛ kulonkɛ ma ye ale fana a bɛ fɛngɛ. Kulonkɛ e bɛ kulonkɛ ne ne feere yan. Ne bɛ na. ne ka wari di na sa. ne ɲɛ b'e la sa. ne ɲɛ b'e la wala ne ɲɛ b'e la. N bɛ taa yan bɔsiw ka taa jɔn k'i yɛrɛ ye. N bɛ taa n fa. Hali ni ye wulu sɔrɔ n bɛ n bila yen. N bɛ n fa. Hali ni ye kaburu sɔrɔ n bɛ n yɛrɛkɛ yen. Awɔ, kelen don. Yeah. Yo get on man. Yeah. Awɔ. Okay. Awɔ, non an ka ɲi. Voilà. C'est là. O dɔn ne tun bɛ don na yan. Ni manamana koyi. k'a bɛ taa bɔsiw fɛ yen. Non, c'est pas la peine quoi. i b'a dɔn a bɛ ne la yɛrɛ. Non, i b'a dɔn nin ta juguyara yɛrɛ de. k'a bɛ taa bɔsiw fɛ yen. Mais i b'a dɔn ce qui m'étonne là, c'est-à-dire nin n'a ɲɔgɔnnaw quoi. I bɛ taa sɔrɔ u jamakulu de bɛ jɛ, c'est-à-dire ka t'u ka wari bɛɛ fili. Nin n'a manamana ko quoi. Alors que a wari u bɛ mun san k'a don gulɔ la dɛ, n'u a wari kelen bɛ se ka dɔ nafa. Mais u t'o kɛ dɛ, u bɛ taa don gulɔba dɔrɔn. le c'est mon ami fara. Mais n'a fɔra ko tiɲɛni kɔni k'a don tiɲɛni ko la, u bɛ so la mais ko k'a don ɲuman ko la, u tɛ se k'o kɛ. cɛ ka cɛ i bɛ fɛn in dɔn dɛ. Flom, ayi i b'a maîtriser quoi. Cɛ Flom, cɛ
i ka ko kun ta ka bɔ ne kan dɛ mais c'est pour me k'a fɔ ayi e b'a fɔ ni mun cɛ yɔrɔ c'est bon ça an bɛna don ɲɔgɔn na nin de la ça m'a sali ma ka kilela mun na c'est bon ça c'est bon ne tɛ ni mulu b'a i la b'a dɔn quoi i b'a dɔn quoi mais ça va David e kulonkɛ la la bɛn n'ala cɛ mɔgɔ à chaque fois mɔgɔ b'a essayer k'a b'a ko fɛ i yɛrɛ i tɛ dumuni kɛ yan